ma sɔgɔlen no an n'a ni waati na an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye utu kalo ale tile 19 an ka kunnafoniw fanba bɛna tali kɛ min na kamiyɔnw ni kari minnu bɛ bɔ Senegal ale ni Kayi olu kɔni si tɛ se ka don Bamakɔ ni waati na pɔn dɔ bɛ Sananguruninkaw fɛ yen o pɔn ale kɔni sanji ye ale tiɲɛ o la sa maa si tɛ ka se ka tɛmɛ fo n'a kɛra mɔbili misɛnninw ye ale ni mototigiw pɔn in yɛrɛ ko bɛ cogo di degun jumɛn yera a la an na o da aw tulo kan Segukaw fɛ yen sanji ale kɔni degun ye so firi maa dɔw kan maa 2 sara o la maa dɔw joginna minɛnw caman olu kɔni tiɲɛna Bamakɔ ya ka kɛ ni sanji ye gouvernement ale kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa magɛn bɛ se ka ta ka ɲɛsin maaw ma cogo min maa minnu ni sanji kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ minisiriw caman olu bilalen don baara la kabini kunungo wula fɛ fo ka na se nin waati ma kuma min na an bɛ taa an da nɛgɛ kanɲɛ fu o y'a sɔrɔ halisa u bɛ labɛnw na commissaire à la sécurité alimentaire ka taa fara ministre de la santé ka Asaba Jalo wulikajɔ fanba a dilen don olu ma sabula olu tun ye waleya dɔ kɛ bilakaw fɛ yen o ɲɔgɔnna ko ka o fana ladege yɔrɔ caman na yaasa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la degun dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ɲafungekaw fɛ yen ekɔli karamɔgɔ 2 ani kamalennin 1 arabebekaw fɛ yen min ye bamanciwale kɛbaaw ye olu kɔni fa maa ninnu u ekɔli karamɔgɔ 2 ninnu kɔni min ye minisiri min bɛ ekɔliko kunna ale ye communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ko la sɛnɛkɛla dɔw olu fana ye degun sɔrɔ Banɲangara fanfɛla la ka taa fara au conseil islamique ko ale ɲɛmaaya ɲini kanbɔli baaraw bɛ sen na Sheikh Sufi Bilali ko ale ye cɛbɔ ye yaasa min ye novembre nata ye au conseil bureau o kan ka sigi ale ko ale kɔni ye cɛbɔ ye min bɔr'o la an bɛna olu bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na Falaye Keyita ale bɛ yan min ye fila fɔlɔ ye Keba Jalo ale fana bɛ kumaso in kɔnɔ yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen bara ci aw ye. Falaye ko maa ko dɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ kungo t'a do tɛ wuluden lamɔ do ye dɛ n'i ko aladeliden mɔ ka go n'a sara i b'i yɛrɛ sɔrɔ Falaye an bɛna hakililajigi dɔrɔn de kɛ an bɛna tasibila kɛ an bɛna welewelemada kɛ an bɛna segin an ka bilasirali kɔrɔw kan Falaye diɲɛ ye ko lajɛ ko ladege maanifin yɛrɛ fɛn o fɛn ni Ala y'a da diɲɛ dugukolo kan a ye adamaden de fisaya n'a bɛɛ lajɛlen o kɔrɔ n'i ye maa ye i fana k'i jija i kana kɛ i ko baganw Falaye maanifin i bɛ dɔn mun fɔlɔ fɛ n'i bɔra k'i jɔ maaw b'i ta i kunkolo f'i sen kodɔnnaw ani jateminɛkɛlaw minnu bɛ maa dɔn olu bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan dɔw b'i ɲɛ filɛ dɔw b'i nun lajɛ dɔw b'i tulo lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye i bɛ dabolo min na dabolo bɛ sɔrɔ mun fɛ i sira min i dara min i wulila min i ye daraka dun min i bɛ hɔrɔn jumɛn na Falaye fɔlɔ n'i kun donna cɛkɔrɔba dɔw kan u b'a f'i ɲɛna k'e ka taa fɔlɔ ko nin waati in na an n'e tɛ se ka kuma ka kɛɲɛ i kɛcogo kan ani u b'a dɔn i bɛ dabolo min na o de la maanifin i kan k'i hakili to i ka sigida la i kan k'i hakili to i ka du la i kan k'i hakili to i ka sokala la bamananw ko kuma k'o y'a fɔ yɔrɔ a fɔ waati a n'a fɔba sigi a diyakun ye i ka maaw bilasira a ka bɔ ɲɔgɔn nu ma
Falaye Bamako nana kɛ sisan min ka di min ye o b'o kɛ. Faamaw olu y'u ɲɛsin u ka fanga an'u sigiyɔrɔ ma, n'i da tɛ don la fɛn tɔ fɛn fɛn ka di ye e ka taa n'a bɛɛ ye sa. I n'olu bɛ se yɔrɔ ma yɔrɔ min n'i k'u ka parti, u ka tɔn, u ka ministre, u ka président, u ka député, u ka assemblée mɔgɔw, u ka faso cɛmancɛ calatigɛ jɛkulu jɔyɔrɔw n'aw b'a fɔ o ma ko institution. Ne k'i ɲɛ tana y'o ye e ko e na sigi ka mɛn Bamakɔ, nka n'a y'i diya taa so jɔ kɔ kɔnɔ jitɛmɛ sira o tigɛ, yɔrɔ yɔrɔ ka di ye n bɛɛ la o minɛ, hali n'u ye sira dilan miliyari t'i sigi o kan o tɛ foyi f'i ye, ka na se fanga in dɔrɔn ma o tɛ bi ko ye dɛ. A kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye? Sigi ma ɲɛfɔ maaw ye, sigi sariyaw ma labato, maa minnu nana bila ko olu ye maire ye, olu y'a kɛ u jufa fali ye ka dugukolo bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada. Anw faw tɛ balola bi. Balabugu ka caman tulo bɛ na. A bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Yirininkɔrɔla Balabugu. N'i y'a ye halisa a Yirininkɔrɔla bɛ yen, anw faw de y'a kɛlɛ kɛ. Fiɲɛ minɛ yɔrɔ de don ka ɲɛsin k'i ma, mais i ka n'i miiri Balabugu mɔgɔ mɔgɔ ye wari sɔrɔ ko min b'a ɲini k'a bɛ yɔrɔ in san. Nka cɛkɔrɔba ninnu u n'u kunkolo b'u kan da la, u wulila k'u jɔ ko ayi k'a tɛ kɛ. Yirininkɔrɔla bɛ yen bi hali Balabugu, ni maa min ye pɔn tigɛ n'i sera étage marabout ma ka na fo ka se lycée yɛlɛyɔrɔ ma, yirini mun bɛ yen anw ka maakɔrɔw y'a kɛ. A kɛra mun kama bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a nafa la bi. Falaye n'i b'i sigi yɔrɔ la, ni tigi bɛ yɔrɔ la, ni yɔrɔ kan ka dilan cogo min i b'o labato. N bɛ se ka fili dɛ. Inondation anw ka fan fɛ an y'an ka denmisɛnninya kɛ ka ban, a ka dɔgɔ dɛ. Mun na? Parce que yɔrɔ sigilen don cogo min n'i nana i b'a ta o ma. Nka mun y'anw sɛgɛn bi? Ni maa nana o ko f'ale ka sigi Bamakɔ, ni maa nana o ko f'ale ka so sɔrɔ Bamakɔ. Fɛɛrɛw camanw tigɛra, waliyaw camanw kɛra, nka a kɛra cogo di? Maa jumɛn de bɛ yen k'o ye Bamakɔ planw bɔ? Maa jumɛn bɛ yen k'o bɛ so di mɔgɔw ma k'u k'u sigi? Maa jumɛn bɛ yen k'o hakili b'a ka sigida la, k'o b'a ka sigida la kɔlɔsi, k'o bɛ a fɔ nin ye jiw tɛmɛsira ye, nin ye an ka fiɲɛminɛyɔrɔ ye? Waati dɔ la u tun bɛ wuli Bamakɔ bɔlɔntantɛrɛw bɛɛ nɔfɛ, nka ATT de wulila k'u clôturer. An b'a fɔ yan, ɲɛnajɛkɛyɔrɔ denmisɛnninw ka fiɲɛminɛyɔrɔw maire tun bɛ n'u bɛɛ feere, président de y'a clôturer. Aw ka fɛn tɔgɔ ye di, téléphone so in tɔgɔ ye di? O feerelen Mali ye hakɛ min sɔrɔ o la, a y'o wari dɔ kɛ k'o kɛ ani ka kan dɔw clôturer Bamakɔ kɔnɔna na yan. A kɛra mun de kama? Denmisɛnninw ka se k'u ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ sɔrɔ. Mais Falaye kin jumɛn bɛ yen bi k'o ye kin kura ye Bamakɔ, k'e bɛ don a kɔnɔ i b'a fɔ ko jɔn ko Ala ninnu sigicogo ka ɲi, u ka yɔrɔ lotissé cogo ka ɲi, emplacement ka ɲi. Falaye kɔ fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ n'o ye jitɛmɛ siraw ye Ala yɛrɛ minnu di ni u labɛnnen kunu kabini kunasini ka ji bila ka taa ba la, a jumɛn bɛ yen bi ko ji bɛ se ka tɛmɛ a fɛ? Ni min ma kɛ station ye, o kɛlen don bar ye, o kɛlen don restaurant ye, o kɛlen don maaw sigiyɔrɔ ye, bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la, dingɛw bɛ ka geren, fosso bɛ ka geren, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka geren, bɛɛ sigilen don k'a lajɛ ko faamaw. Ne bɛ tilen k'o de fɔ yan, n'i y'i sigi aw ka carré kun na ka te min wuluwulu ji kɔrɔ, ka se k'o te min, ka wuli k'i disi gosi, téléphone 2 b'e bolo, Jakarta b'e bolo, e bɛ fossé dingɛ da la. Nka cɛ e ma foyi faamu diɲɛlatigɛ yɛrɛ la yɛrɛ. E ma foyi faamu diɲɛlatigɛ la. C'est pourquoi ji ye baara min daminɛ nin ye, tiɲɛ don, Ala ko tiɲɛ, sanji ye baara min daminɛ nin ye Bamakɔ, a degun sera maa o maa ma, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan,
yɔrɔ ko olu bɛ degun kɔnɔna bi ka kɛ ni sanjiko ye fala an bɛ dugawu kɛ an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin minnu fatura a la an b'a fɔ ko ala ka hinɛ u la fala a yɔrɔw n'i y'u ta k'u lajɛ k'u lotissement kɛcogo lajɛ ka mɔgɔw sigicogo lajɛ ka sigidaw yɛrɛ kɛcogo lajɛ ji donna yɔrɔ minnu na ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na maa minnu bɛ n'olu sigilen don a la u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka u yɛrɛ ɲininka bi anw ka yɔrɔ tun bɛ cogo di anw tun bɛ yɔrɔ min na a tun bɛ cogo di hali ni ala k'an kisi nin ji lahawtaba min nalen filɛ nin ni sapeur pompier mɔgɔ tɛna nɔɔni kɛ ka t'i bɔ ji la hali olu ka mɔbiliw tɛ se ka tɛmɛ o tɛmɛ sira foyi tɛ yen a kɛra ko anw segukaw ka bɔlɔbɔlɔninw anw dun ka bɔlɔbɔlɔninw fɛrɛlen don sabula mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ o fɛ mɛ ji lajɛ ji ye sira minnu ta walayi fala yɔrɔ dɔw bɛ bamakɔ bi tellement ji ye tiɲɛni kɛ u la hali i t'a dɔn k'a fɔ ko fosse dingɛ bɛ yen k'a sɔrɔ ji datugulen don fosse de da la kinw bɛ sigi karew bɛ sigi baarakɛyɔrɔw bɛ sigi maaw yɛrɛ bolo anw bɛ sanfɛ n ka cɛ maa caman tun bɛ sanfɛ ji donn'u kan dɛ hali o so yɛrɛ kɛ an k'u jɔcogo lajɛ kɛ u bɛ ka jɔ cogo di baaraw bɛ ka kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ jɔnni b'a ko kunna jɔnni bɛ yɔrɔ di mɔgɔw ma jɔnni bɛ yɔrɔ lotissé jɔnni bɛ yɔrɔ amorti jɔnni b'a fɔ ko nin de ni nin kan ka kɛ nin yɔrɔ in na olu mɔgɔw jɔnni ye nin baara jugu in kɛ ka bila bi ɲɛ fala ɲɛmaw don maires don domaine mɔgɔw don urbanisme mɔgɔw don logement mɔgɔw don nka fanba o ye anw yɛrɛ ye han parce que i tɛ dugukolo di maa ma yɔrɔ la bi bamakɔ k'a bɛ b'a la ji dun filɛ nin ye muso dɔ ko ko ale tun b'a fɛ ka yirinin dɔ minɛ ko ka taa fɛn dɔ bɔ ko ji y'ale sama ko f'a ka chambre kɔnɔ n ko n ba i kunnajara kogo bɛ yen walayi i kunnajara kogo bɛ yen n'o tɛ ni kogo tɛ yen a tun bɛ taa n'i ye ale bɛ famako ma tuma min a ɲɛ b'a a yɛrɛ ɲɛma tigɛlen sigilen na a b'a ka so kɔnɔ ale t'a dɔn a donna a ka so kɔnɔ ale ka sokɔnɔ minɛnw kɛra kɛnɛma minɛn ye n k'a ka barika da ala ye parce que a daminɛna yan an ko mɔgɔw ma fɔlɔ n ko bɛɛ k'i hakili to sanjiko in na an ye dubayi ta an y'o ye an ye keniya ta an y'o ye fala o wagati o de tun kan ka k'anw ka fosew bɔ wagati ye o de tun kan ka k'anw ka dingɛw sen wagati ye gouvernement min yɛrɛ bɛ yen ni ale tun kan ka o baara kɛ ale nan'o daminɛ juillet daminɛ de gouvernement ye lancement kɛ k'ale bɛna dingɛw bɔ sisan ɲɛ b'u la kunun san jukɔrɔ u bɛ dingɛ bɔ la ko sisan ji ka se ka tɛmɛ baara min kan ka kɛ waati min n'o ma kɛ o waati o bɛ se ka ɲɛ sisan fana yɔrɔ caman fana bɛ yen olu dingɛw tɛ se ka tigɛ parce que dɔw talen don ka t'u ka restaurant sigi dɔw y'u ka boîte de nuit sigi dɔw y'u ka bon franchement minnu b'a d'u ma e yɛrɛ k'a lajɛ kɔ kɔnɔna joli bɛ yen bi ba kɔnɔna joli bɛ yen bi ko mɔgɔw sigilen tɛ a la bamakɔ n'a lamini ani mali fan caman fɛ ni maa ko k'i bɛ kuma mun de bɛ f'i ɲɛna an bɛ k'an dahirimɛ de ɲini fɛn o fɛn a bɛɛ lajɛlen ko dahirimɛ ɲinini a daminɛ na gawokaw ko u ka kase keyita n'o ye balonti kɛnɛ ye ko yen de fara ji la fɔlɔ o tun bɛ se ka munumunu sisan a bɔra kase keyita la o a kɛra kase gawo yɛrɛ de ye o bɔr'o la bilata nana kɛ bilakaw fɛn foyi tɛ u ma min fɔ pelenkanakaw olu yɛrɛ bɛ ji la bi segu fan caman bɛ yen u bɛɛ bɛ ji la bi selinkɛyikaw olu bɔra ka ala deli ko ala ka sanji di ala ye sanji di a kɛra kɔlɔlɔ ye minnu kun ko ko olu tun tɛ ka taa foro la ko sabula ko min ye sanji ye ko a ye tiɲɛni kɛ a wolola min na u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye bi nin waati in na fala ye an k'an labɛn an k'an cɛsiri an ka baaraw kɛcogow falen maa o maa n'o bɛ kɔ dingɛ kɔnɔ ba tintin kan
ba kɛrɛfɛla kan a y'u wuli nin ye ɲinan ta ye maa si tɛ san wɛrɛ ta nata dɔn o ka tɛmɛ ka bɔ yen so dili ba kɔnɔnaw ni kɔ kɔnɔnaw ni babolo ni jitɛmɛ siraw la a ka dabila minnu sigilen don taa woyo yankɔ lajɛ kɛ a bɛ woyo sisan a bɛ taa min jafaranakɔ taa lajɛ ba kɛrɛfɛla ninnu ani ba dingɛ kɔnɔna ninnu a bɛɛ lajɛlen tɛ faamaw ka so ye gun bɛɛ lajɛlen minɛnen don ka kɛ so ye bi mɔgɔw tun ɲɛna ko ji tɛna yanni lahara t'a cɛ ji dun fana filɛ nin ye ji ka sira tɛ maa la dɛ ka ne yɛrɛ to Tiledu la 2000 ji donna anw ka fo an ka studio kɔnɔ Tiledu la l'an 2000 ji donna anw ka fo studio kɔnɔ anw bɛ misiki dɔrɔn de jouer an ye dɔgɔkun kelen an bɛ misiki de jouer parce que ji tɛmɛ sira o tɛ se ka kɛ so jɔyɔrɔ ye mais se bɛ maa minnu ye olu t'o ye olu tɛ degun ye fo ni kamanagan nana tuma min fala ye gouvernement ye fɛɛrɛ minnu tigɛ o ye ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ yen ni nin sanji ko in n'a degun sera u ma balo bɛ se ka di minnu ma u bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ maa minnu bɛ yen n'u joginnen don u bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ ka maaw kun sɔrɔ yɔrɔ minnu na sigidaw la u bɛ k'o baaraw labɛn ministère sécurité alimentaire Radwan ale fana wulilen don k'i jɔ yɔrɔ a bɛ fɔ de ko suman b'ale bolo ko yanni samiya ka ban cɛ san wɛrɛ samiya ban Radwan i ka kɛsu na i ka wagandenw na vide dɛ parce que jama cayalen don dɛ ne yɛrɛ bɛɛ ɲɛ bɛ ko in na cogo min ala minnu yɛrɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ e ko an tɛ taa an yɛrɛ fara ninnu kan an ka malo bɔrɔ dɔ sɔrɔ de parce que ko in filɛ nin waritigi ni fantan fara faama ka fɛn min ye bɛɛ lajɛlen kamana gan o tɛ nin ye wa bon ni waati min na a bɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna nin man ka kɛ nin kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a kɛ fala ye an tɛ danni ma koyi an bɛna na mɔgɔw wele minnu ye nin ko ninnu ye u kana ɲɛfɔli ka an ye Bamako dilancogo an bɛna mairie-ba mɔgɔw wele fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ gouvernement fɛ n b'a dɔn u bɛna na laseli kɛ tile kɔnɔna na an nana an da don o la nka an bɛ taa sisan Kolokani sanji kɔlɔlɔ a bolila yen kan yɔrɔ waati min na sirabako maaw ye sira tigɛ Bubu ko sira in ye miliyari 60 de ye k'a b'o de don Mali kun kalo la sisan sanji o de nana ka n'a tigɛ pewu ko bɛ cogo min an ka radio web TV partenaire ni o bɛ Kolokanikaw fɛ yen olu wulila ka se kɛnɛ kan pont min yɛrɛ tigɛra fala ye a ko jugara dɛ sira in ye route nationale 3 de ye pont min bɛ yɛrɛ pont bɛ dugu min yɛrɛ la o ye Sanangurunin ye Sanangurunin ji de ye pont in kɔni ale ko bɛ ban pewu sisan k'a tɔ tora baari kelen pe de ye o de kɛlen ka pont yɛrɛ nɛgɛ tɔ minɛ nka kɛnɛ kan yen min ye an ka fɛrɛ web maaw ye olu taara kɛnɛ kan ka taa ko lajɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ a y'a kari nin cogo de la o y'a sɔrɔ mobili min bɛ ka tɛmɛ minibisi dɔ jitala ni o ye a yɛrɛ ye mun ye jaw la o ma ji a kɔni ye cani kɛ wa ni kɔkun bɛ ka tɛmɛ dugu min fana kɛrɛfɛ ni o ye jajirila ye a ye du kelen mumɛ a y'a bɛɛ tiɲɛ o dugumɔgɔw wulila ka t'u sigi Kolokani bi o ma an nana an ye an ka autorité min sɔrɔ yan o kɛra maire ka danga sabanan ye an ye an ka kuma galama tɛnku a la makasikan min b'a bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a k'o lase aw ma o ma an ka ɲɛmɔgɔ ani k'an gulomada o fɛ nin waati in na. An bɛ fɔ mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an kan na nin waati an bɛ RN3 de la jamana sɔrɔ fanba a bɛ don nin sira in de fɛ o sira in kan ka dilan ka bɔ Bamako ka taa fo Djinni malheureusement u danna Kolokani donc bi sira tigɛlen filɛ nin mɔbiliw jɔlen don ka taa fo an ta hala dan dɔn mɔbili tɛ ka se ka tɛmɛ mɔbiliba foyi tɛ ka se ka tɛmɛ donc vraiment an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sira in kan ka dilan a financera déjà ka bɔ Bamako fo Djinni mais malheureusement u jɔra Kolokani donc ka bɔ yan ka se Djinni sira yɛrɛ tɛ yen
sira tɛ Kolokani ni Jijeni cɛ an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ɲɛmɔgɔbaw u k'u jija pour que sira in ka se ka dilan pour que mɔbiliw bɛ se ka tɛmɛ kariw bɛ ka tɛmɛ kari sisan a mɔgɔ bɛɛ de bɛ jigin kari mɔgɔw de filɛ ka t'u sen na ka tɛmɛ mɔbili bɛ t'u sen na donc kari bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ kariw tɛmɛni c'est pas un problème olu bɛ se ka tɛmɛ mais an ka gros porteurs an ka marchandises bɛ na fɛn minnu kɔnɔ olu si tɛ se ka tɛmɛ point kari la a warolen don a kɛra kunajɛ hali sotarama dɔ yɛrɛ bɛ ji kɔnɔ hali sisan a kɛra kunajɛ n'i ma to a la vraiment an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ sira in kunkurunin min bɛ yen k'a bɔ Kolokani yan ka se Jijeni u k'u jija k'o dilan rapidement donc nin kɔni tɛ se ka tarder fo sini a ka dilan sinon gros porteurs foyi tɛ se ka tɛmɛ donc an ka jamana dun sɔrɔ bɛ don nin de fɛ an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw o y'o ye nous en tant que autorité communale se wɛrɛ t'anw ɲɛ ka n'an jɔ k'a lajɛ a baarakɛminɛn t'an bolo donc dakuruɲɛ fila min b'an bolo k'o fɔ o ye nin ye merci Fɛrɛ TV. Ayiwa Falaye maire b'a ka min fɔ sisan transporteur n'o ye chauffeur ye olu fana ye ja dɔ ci an ma ko sisan kɔni k'olu b'a ɲini maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bamakɔ u kana sira in yɛrɛ minɛ koyi u ka to yen u ka sira in minɛli u k'a dabila pewu mɔbili minnu bɛ yen n'olu fana bɛ ka bɔ ka na u kana n'u yɛrɛ sɛgɛn ka na sabula olu jɔlen don Jijeni tɛmɛ sira de tɛ yen pont karilen de don donc kamiyɔnba fɛn fɛn n'i ɲɛ b'a la tan ninnu bɛɛ nana kabini kunu san wuli waati k'a daminɛ 7h 8h la ninnu bɛɛ y'a sɔrɔ ji in ye c'est à dire ji yɛrɛ tun ye point i ye point min ye ji tun y'a tunu yɛrɛ pewu k'a kun tunu pewu donc ji kɛlen k'a tunu bon komi ji bɛ jigin ji jigintɔ ani pont kɛrɛfɛ bɔgɔ in de taara ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ sisan mɔbili minnu bɛ yen n'olu ye kariw ye olu bɛ se ka tɛmɛ mais i bɛ jigin ka bɔ a kɔnɔ c'est comme n'i bɛ poste la n'i sera jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ min kɛ a bɛ jigin a bɛ taa contrôle la a bɛ tila ka taa don o ɲɔgɔnna de don sisan pour que mɔgɔ ka se ka tɛmɛ mɔbili misɛnninw fana bɛ se ka tɛmɛ mais i ɲɛ bɛ nin kari fɛn fɛn jɔlen na ni ninnu kɛ point kan o ye point o y'a bannen mais maire ye fɛn dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko point a wari kun saralen don donc ka bɔ Kati ka taa Jijeni o kun saralen don mais ko sira nana dan Kolokani a tɔ ma kɛ tuguni bon n'i ye sira in lajɛ hakili b'a la sira in kuma ma diya dɛ an yɛrɛ wulila ka taa fo Kayi mais i b'a dɔn ko sira in ka contrat 4 3 de b'a kan dɔ tun bɛ société dɔw bolo Faransi société dɔw bolo olu ye dɔ kɛ ka na se yɔrɔ dɔ la dɔ tilala ka contrat kura tilala ka taa signer ka di dɔw ma Malaisie ka dɔw hali est-ce que dugu in tɔgɔ ye di minnu kunsigi fɛrɛ do tancogo la f'u tun bɛ téléphone ba feere in kɛ yan ta ayi ɛni tɛ minnu tun bɛ téléphone feere kɛ yan ten wala o tun bɛ yala kare kɔnɔ ka téléphone dasu feere mɔgɔw ma ta ayi Pakistan kɛ olu bɛɛ ka société ye contrat sɔrɔ a ko in na fɛn in morcelé de don mais maintenant nin ye koba de ye tan hɛ n ɲɛ bɛ nin na nin ye problème ba de ye tan sen na parce que ka bɔ Kayi fana ka na Sandare baara foyi tɛ ka k'o sira fana kan foyi tɛ ka bouger ka bɔ a nɔ na a sira jɔlen don kaki bon n'i dun ye sira jɔlen ye ko baara tɛ ka kɛ Fala ye ka na taa ɲini yɔrɔ jan dɛ wari de tɛ yen wari de tɛ yen ni wari bɛ yen sira tɛ jɔ bon société sigi tiɲɛ don marché di ta fɔ k'i yɛrɛ k'i lamaga i bɛ se k'i lamaga ka baara daminɛ nka i tɛ se k'i lamaga ka baara bɛɛ ban dɛ donc nin sira in nin fana kɔlɔlɔba de bɛ yen bi an ka sanji yɛrɛ kɔlɔlɔ belebeleba min bɛ yen bi n'an bɛ se k'o fɔ o ye nin sira in ye sabula nin degun nin barika ka bon ni a tɔ bɛɛ lajɛlen nin waati in na min ye jamana ɲɛmaaw ye an b'a dɔn k'a fɔ u na wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ cogoya min na min ye nin sirako in ye ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la sanji ko ale hukumu kɔnɔna na hali bi Fala ye an b'a da maaw tulo kan ko so dɔ o binna Segu so min binna Segu maa 2 o ni tora a la so in tun jɔlen don bɔgɔso de la baara in fɛn ninnu kɔni kɛra juma k'a dugu jɛ sibiri la Segu Medinikaw fɛ yen direction min bɛ protection civile kunna
ale y'a yira sa k'a fɔ ko so kɔni binna maa 8 o de kɔni tun bɛ a kɔnɔna na 2 fatura 6 olu joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la Nizɛrikaw fɛ yen maa 129 o de fatura sanji fɛ maa 126 olu de jogunnen don bi Niger yɛrɛ jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko maa 28 o de kɔni kɛlen don deguntɔ ye bi k'a daminɛ utu kalo tile 12 la ka na bila tile 14 na u ka jɛkulu min bɛ n'o sigilen don ko balalenw ko tunenw kan o de ye nin kibaruya ninnu di wa fana yɔrɔ caman fana bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ tɛ se ka don yɛrɛ kuma tɛ ka t'u dɛmɛ donc dugudenw olu bɛ côté min na olu bɔra u ka dugu yɛrɛ kan pewu ka t'u sigiyɔrɔ dɔ la minɛnw bɛɛ lajɛlen nɔnnen don ji fana kɛlen don ka don c'est comme ba donnen don mais foyi tɛ min bɛ se ka mɔgɔ tigɛ ka t'u nɔfɛ o de kɛlen don ka Niger ta gɛlɛya kosɛbɛ bon kɔngɔ n'o minɔgɔ b'o ɲɛ dɛ a n'a bana jugu donc nin baara ninnu de bɛ sen na nin waati in na ɲafungekaw fɛ yen tɔn ka ale ni ɲafunge ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 min ye dugu dɔ ye a bɛ fɔ a ma ko arabebe kunungo dugudenw de ye école karamɔgɔ 2 su dalen ye u falen yanni o cɛ dɔgɔkun kelen duguden dɔ fana tun bɛ yen o fana kun fatura o cogoya kelen na maa 2 minnu bɛ yen ne olu maa fɔlɔ min fatura o ye denmisɛnnin ye ale bɛ baara kɛ yen école karamɔgɔ 2 min fatura o ye Bokar Bokum ye n'u b'a fɔ ma ko Yobi ale yɛrɛ ye arabebe école directeur ye ani Usman Daw u b'a fɔ ma ko Petit Mabel olu ye école karamɔgɔ 2 ale bɛ Kapu la ɲafungekaw fɛ yen min ye minisiriso min bɛ kalanko kunna ka kɛ ni ninnu ka fatuli ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bakari Kiso Bokum ye ni ale ye arabebe école ye directeur ye ka taa se Usman Adaw ma n'ale ye Gunam Teskel école o directeur ye ko olu 2 de kɔni fatura u y'olu su ye nin kalo in tile 15 nɛgɛ kanɲɛ 22 waati arabebekaw fɛ yen bamanci wale kɛbaw ni juguya wale kɛbaw k'olu bolonɔ don sabula u facogo min yera dugudenw y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni ma se a la fiyewu k'a fɔ ko olu tɛ maa ninnu yɛrɛ kalo in tile 15 n'o ye utu kalo tile 15 ye u kun y'u minɛ u minɛlen kɔfɛ sa kalo tile 17 de fala ye u su yera minisiri min bɛ kalanko kunna sa ko a kɔni bɛ nin ko in kɔn fo ka se a dan na a ye tasibila kɛ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin fure ninnu olu ma bayangarakaw fana fɛ sɛnɛkɛlaw u y'a yira k'a fɔ ko olu dɔw fana ye degun sɔrɔ ka kɛ ni bamanci wɛrɛ n'u ka walekɛbaw ye maa minnu don sa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bin de taara kɛ u ka foro la tilekaw olu fɛ yen ni juguya wale ni bamanci walekɛbaw kɔni ye nin waleya cɛjugu in ta ka ɲɛsin olu ma u ye musow kɔni sɛbɛkɔrɔ gosi k'olu to sɛnɛ na min ye maakɔrɔ kelen ye o ni tora waleya in senfɛ baganw u taara ni olu ye dugudenw y'a yira fana k'a fɔ bi ko maa caman kɛlen don k'i ka foro bila o yɔrɔ ninnu na sabula min ye baɲangara yɛrɛ ni dɔngɔnɔdugu caman na a yira k'a fɔ ko baara kɔni ale ɲɛ sɔrɔli o bɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ nin waati in na Bakari Togola ale ka kiiri o bɛ daminɛ bi cour d'assises spéciale min bɛ sen na u y'a yira sa k'a fɔ ko ni sɛbɛn bɛ yen bi min kɔnɔnen don kosɛbɛ nin ko in kɔnɔna na o ye Bakari ale ka procès in kɔni ko a kɔni kuma cayara sabula Bakari kun minɛna ka bila ka tila ka minɛ tuguni waati dɔ la a yirala k'a fɔ ko a nɔ tɛ ko la ko kiiri kɛra ko o banna pewu ko zena ta bɛna kɛ jumɛn ye sɔgɔmada in na ye o dɔgɔ duman ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o ye cogo min na M5 RFP ale ni jɛkulu minnu bɛ yen sa ni olu bɛ yɛlɛma ɲini olu ye meeting belebeleba kɛ meeting in kɛnɛ ka sa Ablaye Amadu Si ale ye kuma ta ko fɔ maaw olu tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko baara minnu bɛ sen na san 4 kɛlen kɔfɛ ko o kɔni ko maaw kan ka se ka o dɔn ko ka fɔ ka dɔngɔla kari min ye Ablaye Amadu Si ye a ko bi Mali mago bɛ mun na o ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan min n'o bɛna n'a to ni jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cɛkɔrɔba n'o ye Si ye a ko bi an bɛ ka min ɲini an n'a tɔ man jan nka cɛsiri ni timinanja ani ɲɔgɔn faamu ko o de bɛ sɔn ka kɛ a ko ɲuman ye M5 RFP ale de y'u wele o ye tiɲɛ ye nka olu bolo bi bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ sɔrɔ nin kulu ninnu na yaasa furancɛla fanga foriko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Basaro Sila ye ale kumana yɛrɛwolo Debu Sila Rampart tɔgɔ la baaraba minnu kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ
wolo masiri taba olu ka nga dɛmɛ cogo min janfa min donnen no jamana ma ka kɛ ni min ye tenza watɛni ko in ye a y'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na a kɔni y'a ɲini sifinw fɛ k'u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri min ye Abubakar Ture ye ale kuma n'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn a n'a ka jɛkulu tɔgɔla min ye FSD ye a y'a yira k'a fɔ bi ko ni bolo di ɲɔgɔnma tɛ ni ɲɔgɔn faamu tɛ politiki faamuyali tɛ fiyewu ko min ye baara in ye ko a kɛli ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya o de la sa olu kɔni nana kɛnɛ in kan Fiji Mali fana ka maaw olu fana tun bɛ yen olu fana ye kuma ta k'u dan tigɛ ka taa fara muso jɛkulu ni denmisɛnnin jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan kuma kuncɛyɔrɔ la sa a dira Sogɛli Kokala Mayiga ma M5 RFI bolofara min b'a ale yɛrɛ tɔgɔ la a ye kuma ta Sogɛli kɔni mɛnna kuma na kosɛbɛ min ye jamana ye janfa min b'a kan waliya minnu bɛ yen n'u bɛ k'olu ta k'u ɲɛsin ka farali don an ka jamana kɔnɔ ka taa se jamana ɲɛmaaw ma a ye da don nin bɛɛ lajɛlen na yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min Sogɛli ko bi ko an ka sanu ko min bɛ ka bɔ ko n'u bɛ ka fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ko ni sanu bɛ bɔ an tɔgɔ la k'a cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji ko n'a musaka sɛnsɛnna k'a tɛntɛn ka ɲɛ k'an bɛ nafa sɔrɔ a la ko min ka ca ni nin ye min ye Tenza Watɛni ale ni janfanjugu minnu bɛ an kun kan a ye kumana o fana kan a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ sira min kan ko sira tilennen don wa min ye jamanakuntigi ye a bɛ ka baara minnu kɛ olu ka ɲi ale bolo bi Asimi a ma se maa k'a fɔ ko k'a dɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ dɔn maliden ye yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Premier ministre a ko bi tiɲɛ don maaw bɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ kumaw la yan maaw bɛ ko wɛrɛw la yan nka min ye sɔrɔdasiw ye olu ka kuntilenna dɔnnen don u ka sira dɔnnen don wulikajɔ ni baara mun kɛlen don u fɛ nin waati laban ninnu na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la Premier ministre y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ jate sɔrɔ a si ye sabula bi dɛmɛ dugawu ale ni fɛnw minnu bɛ ka kɛ bi a tɛ ka bin koyi sabula sɔrɔdasiw u b'a tɔnɔ sɔrɔ Sogɛli ka kuma na a ko M5 RFI miirina de ye miirina min maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa o kɛcogo ɲuman an'o sɔrɔcogo ɲuman o daminɛna ni utu kalo in de la k'a bɛ kɛnɛ min kan nin ye k'a sigikun ye sigikun damadɔ ye ka na fɔlɔ ka taa sibila kɛ maaw ye maa minnu ye degun sɔrɔ M5 RFI ale ka kɛlɛ la ka wale ɲuman dɔn kɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaa olu ka wulikajɔ ye ani ka sɔrɔdasiw k'olu sigiyɔrɔma don ko ni maa min m'i yɛrɛ y'o kɔnɔna na a na kɛ ci wɛrɛ b'i la jɛkulu marafatigiw banbanciw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu binnen don Mali ka bi Premier ministre y'a yira k'a fɔ ko yafa da bɛ yɛlɛ u ye ko sababuya kelen n'u b'a fɛ yafa ka k'u ye u ka segin ka na u bila Mali justice ale ka bolo kan n'o ye kiiri ye ni kiiri kɛra u la ka kiiri ban ale bolo malidenw bɛ se ka yafa u ma Sogɛli y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na ko baara mun bɛ senna bi o de ye maa caman bɛ olu ka wulikajɔw datugu dayɛlɛ an ka taa élection na ko min ye Tenza Watɛni ye o kɛlɛ min bɛ senna Mali sɔrɔdasiw bɛ ka baara min kɛ ka se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lakana ka o ba sigi sen kelen kan ko n'o kɛra charte min bɛ yen ni o bɛ ka ɲini bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na ka fara min ye yɛlɛmali dɔw bɛ yen ka taa se loi ninnu ma ale ni loi organique minnu baaraw bɛ ka kɛ bi ko n'olu kɔni sera ka sigi sen kelen kan ko kalatago kuma k'a bɛ se ka fɔ o la ko n'o tɛ nin waati in na baara mun bɛ sen na jamana ɲɛmaaw ɲɛsinnen don min ma ale Sogɛli Kokala ale ɲɛ tɛ kalata ko la fɔlɔ nka kalata a tɛna na kɛ cogoya si la fo ale kɔni ka kɛ fana ko bɛɛ ka o bila i kunna Premier ministre ye bɛɛ fo maa nana kɛnɛ kɔnɔna na denmisɛn fara maabakɔrɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen ko u ni ce u yɛrɛ ye ko ka u bɛɛ sa wɛrɛ ale kɛnɛ kan Falaye n'an bɔra yan an bɛ taa kibaru ninnu ka kɛnɛ kan sufiw u ye lajɛ belebeleba kɛ juma tɛmɛnen n'o ye communauté de Sufi di Mali ye lajɛ in a laɲini tun ye fɛn fila ye mawuludi nata o bɛ da ka labɛn cogo min ani olu ka seko n'o ye Sheikh Sufi Bilali ye ko a ɲinin'a fɛ a k'i kanbɔ au conseil islamique o ɲɛmaya nɔfɛ ko sabula au conseil islamique min ye bureau min bɛ au conseil islamique kunna nin waati in na ko o ka baaraw banna san 5 min kun kalifar'o la k'o banna mɔnɔbɔ kalo 6 ko o dira u ma novembre kalo nata ye k'o fana bɛ ban ko n'o ma ɲɛ k'o bɛna ban novembre nata ye ko Sheikh Sufi Bilali k'a labɛn a ka kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min ni olu bɛna n'a senkɔrɔma don an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛ ka o lamɛn. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balimaw an ka foli bɛ aw ye foli ani wali ɲuman dɔn an b'a ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Juma août kalo tile 16 san 2024 communauté musulmane de Soufi n'o ye Soufiw ka tɔnba min bɛ u ye ɲɔgɔn ye belebele kɛ ɲɔgɔn ye min kun bɛ tali kɛ fɛn fila kan fɔlɔ o ye Maulud Nabawi Soufi 2024 i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn yew kɛra o kan
kalandenw ka da u tulo kan baara min bɛ ka labɛn min bɛ ka kɛ mawuludu hukumu kɔnɔna na. A filanan i k'a dɔn k'a fɔ jamakulu caman de wulila, kelen tɛ, fila tɛ, saba tɛ, naani tɛ, mun nana Sheikh Sufi Bilali Jallo ale bara k'a ɲini a fɛ a ka kɛ u ka cɛbɔ ye Haut Conseil Islamique du Mali, u ka élection min bɛna kɛ a ka k'u ka cɛbɔ ye. O fana kɔntrandi dara kalandenw olu tulo kan. Olu y'a yira k'a fɔ o tɛ baasi ye, hali n'a y'a sɔrɔ o jamakulu tun ma a laɲini, olu yɛrɛ kalandenw tun b'a laɲini u karamɔgɔ ka kɛ cɛbɔ ye Haut Conseil Islamique du Mali o élection na. Kalandenw y'a yira k'a fɔ baasi tɛ, wa u pɛrɛnnen don, u jɔlen don, i k'a dɔn k'a fɔ segi tɛ kɔfɛ. Diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan, kalandenw b'a la, diinɛ wɛrɛ b'a la, minnu an taabolow tɛ kelen ye, bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka se an ka karamɔgɔba ma, k'a fɔ sisan alhamdulillah an b'a fɛ i ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔba ye, an ka cɛbɔ ye, alhamdulillah. A diyara mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ mun ye o y'a minnu bɛ senu sigi la, a filanan fana ani kalandenw ani kanubaw. Laɲini a diyara n ye, a bonyana ma. An b'a f'u ye u bɔra u ka so, u nana ka so, ala ko don, ala kira ko de don, vraiment komi ye a y'an kumabɔ, an b'a la bi, an b'a la sini. Hali ni nin ko in man di an karamɔgɔkɛ ye, an ka seko ye, an b'a ta k'a d'a ma. Surtout alhamdulillah, diɲɛ de b'a fɔ ko alhamdulillah, diɲɛ de maa kelen tɛ, maa fila tɛ, maa saba farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ karisa an b'a fɛ i ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye. A diyara n ye, a bonyana ma, an b'a ala deli, an ka hɛrɛ min minɛ ala k'o latigɛ. Alhamdulillah, an ye réunion min kɛ bi, an b'a fɔ ko alhamdulillah. Mawudu min bɛ ka na, an pɛrɛlen don a kɛli la. An b'a fɛ bɛɛ ka wuli an nɔfɛ, an k'a kɛ mawudu ye, mawudu min ɲɔgɔn yɛrɛ an ma deli k'a kɛ. Ni ala sɔnna an sufimusow, an kɔni pɛrɛlen don a ko la, ka mawudu in kɛ a kɛcogo ɲuman na, an bɛ sɔrɔ la k'an karamɔgɔ dɛmɛ. An ma foyi kanu ni mawudu tɛ, an ma foyi kanu ni alakira kanu yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ ko ko la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah k'e bɛ ala fɛ, i bɛ kira fɛ. Ni o kira ka bangeli sera, e dusukun kan ka kɛ fɛn min ye, e yɛrɛ ni ala de b'o dɔn. An ka seku ma foyi kanu ni mawudu tɛ, donc an fana b'a kɔ ze mawudu a tɛ kɛ basi ye n'an ka dɛsɛ ni ala sɔnna ma. I ɲɛna i bɛ mɔgɔw ye, a ɲɛna de, a sabalila, a muɲuna, a tora ala kɔ, ala fana ye n dayɛlɛ a ye ka cɛw biri a nɔfɛ. Ni jamakuluw de nana an nɔfɛ ko a ka kɛ ko conseil président ye, o ma bali anw na. An b'an karamɔgɔ dɔn cogo min na, an b'a dɔn ni ɲumanya ye, an b'a dɔn ni kanu ye, an b'a dɔn ni silamɛya ye, an b'a dɔn ni ala dɔn ni kira dɔn ye. Bi Mali silamɛya mago bɛ farankan de la, Mali silamɛya mago tɛ farafarali la, Mali silamɛya mago tɛ ne ye nin ye, ne ye nin ye, Mali silamɛya mago bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn na, wa atasimu bi habilillahi jami'an wala tafaraku. Bon o min filɛ nin ye an y'o misaliba de y'an ka seko la, an ka seko min filɛ nin ye a ma maabɔ maa la. O de la n'i y'a jateminɛ an ka seko yɛrɛ ka taabolo min bɛ yen n'o ye nuru bilaliya ye, bɛɛ dama ka k'a kɔnɔ. N'i kɔni ko ala n'a kira i bisimilayilen don. O de la n'o o tigilamɔgɔw mɔgɔw y'a laɲini k'o ka k'a ye, u ye a tigilamɔgɔ de ɲini ka da kan ale ko silamɛya, ale ko rasulu, ale ko diinɛ ɲɛtaga, ale m'a fɔ nin taabolo, ale m'a fɔ nin taabolo, ale ko ala a n'a kira. N'o a fɔra ko u ka bɔ o nɔfɛ, alhamdulillah an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen, silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen min bɛ yen k'e bɛ diinɛ taali ɲɛ ɲuman de ɲini, silamɛw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka diinɛ drapeau kelen ta n'o de la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye, ko o drapeau nin kɔrɔta. An b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen, an bɛɛ k'an fara ɲɔgɔn kan, an k'o ŋaniya ye n'o ye u ka candidat soutenir ye, o bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na, walasa silamɛya bɛ degun ni tɔɔrɔ min na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ Mali kɔnɔ yan. O de sɔrɔ inshallah. Ayiwa, nin ye sufiw ka laseli ye, laseli minnu y'a kɛ, lajɛ minnu y'a kɛ juma tɛmɛnen k'a ɲini u ka ɲɛma fɛ. Faransikaw fɛ yen min ye jabɔlanwalan dɔ ye, Alain Delon, ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la ka si to san 88 na, diɲɛ kɔni kɔnɔ ale dɔnnen don sinimanko la kosɛbɛ. U y'a yira sa k'a fɔ ko maa min kɔni ka fatuli kɛlen filɛ nin ye Faransikaw fɛ yen sinimanko kɔnɔna a y'a jeniyɔrɔ fɛ yen kosɛbɛ. Maa min don sa si bɛ san 88 na, a den saba minnu bɛ yen k'olu de ye kibaruya di kununko, kibaruya min yɛrɛ n'a lasabantiyara Faransi, ale minisiriso min sigilen don ka seko ni dɔnko ale kow fɛ, min ye jabɔko hukumu kɔnɔna na hali bi. FESPACO min bɛ kɛ Côte d'Ivoire Burkinakaw fɛ yen, an ka Maliyɛn Sulemani Sise, ɲinan kɔni a bɛ fɔ min ma sa ko concours fiction, n'o ye sinimanba minnu kan ka taa bɔ yen, olu calatigɛli ɲɔgɔndan in ale ye o jiri o présidentba ye. An bɛ dugawu kɛ sa min y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Sulemani Sise, ala ka a ta fanga ko a la. Super Coupe AC min o kow daminɛna juma tɛmɛnen min ye baaraw ye olu ɲɛmaaya tun bɛ Premier ministre Choguel Kokala Mayiga bolo, kɛnɛ ka ye sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw sa olu kɔni nana bila ɲɔgɔn na,
bila ɲɔgɔnna in sa o kɔni kɛlen ka kuru 2 sigi kulu minnu kɔnɔna na min ye baaraw ye olu kɛcogo u bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛnnen don nka san ale fana kɛlen don k'i sen don ko in na ko in ɲɛmaayaba yɛrɛ bɛ maa min bolo sa o ye seri ye seri jara olu de kɛlen don ka kupu in kɔni ɲɛmaaya bɛ kɛ don fɔlɔ yɛrɛ la sa Sikaso ale y'i wasa don présidence yɛrɛ la kɛba aw tun bɛ mini ani baba ninnu aw tun bɛ mini ani cɛ tɔgɔ ye di Fuseni Tunkara ninnu o tun bɛ mini Sikaso ka bɔ fo Sikaso ka na aw dasi Bamakɔ aw présidence belebeleba in Falaye est-ce que nin bɛ bɛn han a lajɛ présidence la a so bɛ yen a so yɛrɛ bɛ se balontan na colonel Baba bɛ yen Demba bɛ yen Tunkara bɛ yen colonel Baba Sise bɛ yen bon n b'a dɔn n terikɛ Jakite ale tɛ se ka jouer Sori yɛrɛ bɛ yen Sori Ibrahim Konate bɛ yen cɛ a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen secrétaire général yɛrɛ ni fɛnw bɛɛ non il faut k'aw ka Sogɛli ka kuma an bɛ demande d'explication cɛ aw ma a b'a ɲɛfɔ aw cira cogo min et puis aw ye présidence de aw bɛ se ka ci cogo di président o kɔfɛ CNT o fana buruna Kulukoro ɲɛkɔrɔ 1 ani 0 Bamakɔ ale ye se sɔrɔ Kayi kan 1 ani 0 min ye gouvernement ye ale ye Kidali bugɔ 1 ani 0 bi Mopti ale ni Gawo olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 nɛgɛ kanɲɛ 18 sa Segu ale ni Tɔnbɔkutu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ndolati ninnu u bɛ to senna fo septembre kalo tile 21 ko labɛn ɲɛbaaya o bɛ seri jara bolo a n'a ka cɛdenw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na maa sɔgɔlen nana an ka denmisɛnnin dɔw bɛ Espagne u y'u ka contribution bila ka na panneau la Seydou Ndaw ka bɔ Sevarekaw fɛ yen colonel à la retraite Yakuba Sila ale ko ale bɛ Buwake ale fana y'a ka dɛmɛ bila ka na ka taa se malien minnu bɛ Ottawa olu fana y'u ka dɛmɛ bila ka na min ye association wa ni fɛnjiribi wa ni bon kajolokaw don an k'a kɛ kajolo ye siɲɛ kelen olu fana y'u ka dɛmɛ bila ka na nin kɔni ye musokɔrɔba ye ko Nɛnɛtu Wenutu ale bɛ Menaka ale fana ye 200 bila ka na Falaye an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ bɛ k'an dɛmɛ panneau ko la n'Ala sɔnna ma nin kalo sa in na an n'a ko jɔ pour que le 30 tɛ wa le 30 août an b'a kun cɛ pour que k'a lajɛ min sɔrɔla nka Jani ale ni reporter olu fana ye 100,000 di o ye 1 million ye donc journal reporter ani Jani olu ye 100,000 di o ye 1 million ye donc o fana farala kan a ye kun dɛmɛ ka wari la o k'a sɔrɔ a kun b'i bolo bon reporter mɔgɔw kɔni y'u ka wari jɛ di a tɔ tora Jani mɔgɔw de reporter mɔgɔw kɔni y'u ka wari jɛ a fɔr'u ka ɲɛmɔgɔ ye vendredi a ye chèque kɛ k'a di donc Jani mɔgɔw a fana ka chèque kɛ a k'a di joona pour que an bɛ se ka o fara dɛmɛ kan cogo min na k'a ko kun cɛ août la o ye an yɛrɛ fana pour que k'a jira k'a fɔ an yɛrɛ fana ka cote part y'o ye a la devis la donc Jani ni reporter comme olu bɛ duguma an bɛ sanfɛ an bɛ 100,000 donc an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o fana farala kan wari ni Ala sɔnna ma kɔni yanni kalo sa cɛ an b'an sara Ala la a bɛ ɲɛnabɔ wa a bɛ ɲɛ sɔrɔ fana an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ numéro kɔni bɛ 92 42 42 30 Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn Sami Bugɔ bi Falaye k'i yɛrɛ fana fo ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la k'olu da mɔgɔw tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ la n ɲinɛna dɛ Sikaso gouvernorat kamalen dɔ bɛ baara kɛ yen ko Lantun a fana ye 200 bila ka na n bɛna ɲinɛ a tɔgɔ fɔli kɔ Sikasokaw an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ani Mali fan bɛɛ mɔgɔ bɛ ka dɛmɛ kɛ Falaye caman de bɛ olu ko k'u tɔgɔ kana fɔ voilà caman bɛ olu ko k'u tɔgɔ kana fɔ nka minnu kɔni ye yamaruya di an ma an b'olu fana tɔgɔ fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18